Angana andia yango swaliti yangu ke wali korolaje yomungu faso ye yomungu ka sigida ye nanyo laje amma ka fili abara cewa biya muso biya na sona ka kalata uliye o bla ni jora muga ka chama be bo anga kololola ka awfo ka awwalin mando num togo ini soma presque il faut qu'il barkada maoma ni ole solendo anka bi radio la anka nɛgɛjuru siraw la n'an b'a fɔ a ma ko internet mali kɔnɔ mali kɔkan an bɛ mali web tv donc an b'olu fo ka barikada kabala tv mɔgɔw bɛ sira kan ka na n ka réseau yɛrɛ kan n ka page kan a bɛ se k'an sɔrɔ radio yɔrɔ bɛɛ n'a y'an sɔrɔ nka donc an bɛ tasi bila kɛ ka dugawu kɛ nka ka taa an balimamuso n'o ye aw ye a fariman da la dɔɔni ka dugawu kɛ nka donc ko ala ka a bɛɛ nɔgɔya ka dugawu kɛ jamana in ye maa min taara nka donc ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen ka cɛkɔrɔba fari ɲininkali kɛ nka ka directeur fo k'a ka denbaya nka donc fo nka donc ka madame ani yɛrɛ fo parce que baara in ma nɔgɔ n'a fɔra ko juma o juma i ka wuli heure dɔ la nka tɛ ka na parce que information di jamanadenw ma ka donc jɛya kɔnɔna na nka donc a ma nɔgɔ an bɛ se ka min sɔrɔ a la dɔrɔn satisfaction morale ye k'i fo k'a fɔ n ka donc émission ɲɛna critique min b'a la n ka donc o b'o kɛ n ka donc pour que ka se ka dugawu kɛ jamana ye mais an bɛ information information i bɛ se k'a fɔ i tɛna sɔn a la de mais k'a fɔ n ka taa ko information n ka taa turu kelen don o tɛ se ka fɔ a kɔnɔna na a tiɲɛ min kan ka fɔ anw ye n ka taa kɔfɛmɔgɔw ye n ka taa donc an b'o bɛɛ fɔ n bɛ foli lase kɔrɔkɛ Bugula ma a n'a ka denbaya n tɛ ɲinɛ n ka donc ka foli lase an ka Haidara man ka taa Buguba la nka nin waati na nka taa cɛkɔrɔba i b'a sɔrɔ a sigilen bɛ ka salon kɔnɔ a bɛ an lamɛnna k'a denmuso fo nka taa a yɛrɛ tɔgɔ la nka taa donc n'o ye ministre de la santé ye parce que o y'a denmuso ye a y'o de f'i ye donc n'an ye foli lase nka taa donc an bɛ foli lase Aziz ma nka donc ale yɛrɛ bɛ fɔ Paris a b'an lamɛnna an bɛ foli lase n ka conseil spécial filaw ma nka taa donc an ka cɛkɔrɔba nka donc ni o bɛ Sila n'o b'an lamɛn Mohamed Sila conseil spécial Alu Samake nka taa nin waati in na a b'an lamɛnna an ka technicien ka fo nka taa ka technicien yɛrɛ fo maa o maa n'o branchelen don an ka radio la an bɛ bɛɛ don kiramatɔ na k'a fɔ dugu wɛrɛ jɛra ala ka tile hɛrɛ d'an ma min farikolo ma cogo cogo n ka taa ala kan ka taa donc fiɲɛ bɔ da d'o ma maa min taara i da n ka taa dugawu k'o ye ala ka bɛɛ n ka taa dugu ta don bɛɛ ta turu bɛ don saya o ni o ni a bɛ saya nɛni ala ka tile hɛrɛ n ka taa ɲini k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ka birifini d'an kan et bonjour toi aussi. Merci nous tɔgɔ an bɛ fɔ bi waliɲuman dɔn Papa Dabila ale bolo bɛ daga kɛrɛfɛjuru la an b'a fɔ an den don an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ka daga cɛsiri la n'o tɔgɔ bi sɔgɔmada in na kutuba an ka bi kutuba bɛna boli fɛn min kɔ o ye ladala an ka jamana lakanako bɛ cogo min na i bɛ nin da don a la ka dɔ fɔ an ɲɛna o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a an y'a fɔ ko an ma kɛ mercenaire de mercenaire 49 min nalen b'an fɛ ni 3 bilala ayiwa Mali kɔnɔ yan i bɛna i hakilina di an ma la parce que an y'a ye k'a fɔ CEDEAO ka cidenw nana cidenw nana ma fɛn fɔ u taara ma fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna CEDEAO fana ma fɛn fɔ yankaw fana ma fɛn fɔ mun de bɛ yen diinɛ de yɛrɛ la wa ɔgulɔ de yɛrɛ la yan wa an taara min don i bɛna hakilina di an ma o la kutuba ta ko sabanan o bɛ tali kɛ fɛn min kan coup d'état min kɛra Burkina Faso i bɛna hakilina don o kan n'o bɔra yen sa an bɛna da don Mali yɛrɛ crise politique ye an bɛna da don o la ni ala ka jɛ inchallah donc k'i fo k'i barikada an ka donc ni an ye foli lase maa o maa b'an lamɛn insécurité ko la nka donc an da bɛ don a la sɔgɔma joona in na ka foli lase Bamako a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma ni an ye information min sɔrɔ c'est pour cela an bɛ to k'an ka WhatsApp numéro di an ko ni kow kɛra yɔrɔ min ka taa maaw bɛ se k'an informer k'a fɔ nin yɔrɔ in kɛra nin yɔrɔnin na nka donc pour que donc an ka se ka information sɔrɔ c'est pour cela an bɛ segin ka 76 32 76 00 donc ni tiɲɛni kɛra aw ka yɔrɔ la o ni fɛn dɔw kɛra nka donc aw bɛ se ka information di an ka réseau bɛ an k'an ka information sɔrɔ cogo an bɛ continuer k'a ɲini mais aw yɛrɛ bɛ se ka information d'anw ma parce que an tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc o kɔnɔna de la an ye min sɔrɔ semaine kɔnɔ bi vendredi nka donc an ye dugawu kɛ ka ban donc an bɛ kuma ta nka donc vendredi don in na nka donc semaine tɛmɛnen ka na se bi ma an sera ka min sɔrɔ information na nka donc an b'o de di maliyɛnw ma
donc n'an y'o di maliyɛnw ma bɛɛ b'i ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔna na yɔrɔ dɔw bɛ yen nka peut-être information dafalen tɛ donc ni juma o juma nka donc an bɛ point kɛ e yɛrɛ bɛ information ninnu ci e yɛrɛ bɛ hakilinaw ci nka donc kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ k'a ta ka k'a diffuser donc nin sɛbɛnni kɔnɔna na gɛlɛyaba min kɛra Mali kɔnɔna na d'abord an bɛ dugawu kɛ an ka force d'armée de sécurité n'o ye armée mardi don Allah subhanahu wa ta'ala y'a kɛ nka donc an ka avion kura min sanna n'an b'a fɔ a ma ko Sukhoi 25 a bɔlen don opération n'an b'a fɔ opération de reconnaissance a kɛra le 4 octobre 2022 9h30 tuma a nalen nka donc ka bɔ a ka ci la nka donc k'a bɛ na nka donc jigi coyi Gao aéroport belebele in kɔnɔna na avion ye numéro immatriculation parce que fɛn o fɛn ka numéro b'a la TZ C20C o de ye nka numéro marqué o de ye nka avion yɛrɛ numéro ye nka donc min dalen b'a kan armée nationale la donc o de jigitɔla nka donc a balila nka donc ka ta ka an tɛ se ka comme enquête bi kɛra mais néanmoins an kɔni y'a dalen ye duguma donc kɛlen nka donc adamaden min banana a ko la nka donc o ye nin ye yɔrɔnin kelen nka donc maa min nka n'o ye pilote ye nka donc ne bɛ avion yɛrɛ boli nka donc ale ni tora la maa min n'an b'a fɔ a ma ko agent de navigation maa min sigilen b'a kɛrɛfɛ donc o yɛrɛ ni tora la yɔrɔnin kelen maa 10 banana duguma an ka militaire mɔgɔ 8 nka donc banana 2 nka donc o tun ta ka jugu o 8 kɔnɔna na ça veut dire nka donc 6 de banana nka donc 2 ka fara kan nka donc un peu grave o ye mɔgɔ 8 ye ani civil nka donc min bɛ avion ka ko la nka donc mɔgɔ 2 banana la ASECNA ani MINUSMA ani protection civile o yɔrɔnin bɛɛ la o wulila ka wuli ka jɔ ka baara boloda parce que i b'a dɔn avion in kɔnɔna na a tatɔ la a tun kisɛ caman tun b'a kɔnɔ donc o y'o kisɛ ninnu ka donc o sera ka disposition ta n'an b'a fɔ ko munition ninnu o sera k'o neutraliser pour que a kana exploser parce que bombe min b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ kisɛw b'a kɔnɔna na o sera k'o maîtriser pour que o kana se ka ci joona. Jateminɛ kɛra k'a fɔ jeune mɔgɔw ye baara ɲɛnama kɛ an b'o fo k'o barikada o mardi don kelen ka donc Mopti mara la yɔrɔ min n'a fɔra ko Paru ani Sɔgɔbiya donc kuma in ka donc i bɛ to k'a mɛn yɔrɔ min ka jugu ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ ka Mopti ka donc maa min sara la a bɛ taa maa 100 ani kɔ la kari 3 ka donc terroriste y'o attaqué o kari 3 ye attaqué maa kari 2 mɔgɔ b'o kɔnɔ o tunna n'o ye donc jateminɛ kɛra k'a fɔ nin ta siɲɛ fɔlɔ ni hakili b'a la Mopti mara la kari dɔw tunna hali bɛ a n'a mɔgɔw a ma ye donc maintenant an bɛ min fɔ jamanadenw ye c'est vrai que armée b'anw dɛmɛ mais aw de bɛ dugu ninnu na yɔrɔ bɛɛ aw de bɛ kari ninnu tɛmɛtɔla ye ni kari ninnu bɔra nka ka donc o tɛ se ka tunu jinɛmɔri ko tɛ o bɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔw de la ka taa yɔrɔ dɔw de la donc mɔgɔw de b'a kɔnɔ sanu ka taa mɔgɔw bonya o nin na n'a y'o tɛmɛ k'a ye yɔrɔ yɔrɔ aw de bɛ n ka taa dɔgɔ hali ni telefɔni t'aw bolo parce que o kɛlen ka réseau tigɛ yɔrɔ bɛɛ aw de kan ka wuli ka hakilinaw ta ka taa ka mɔgɔ ɲini n ka taa dɔgɔ ka taa ciw fɔ k'a fɔ tɛmɛna nin yɔrɔ la n'o tɛmɛna nin yɔrɔ la n ka taa dɔgɔ armée bɛ n ka taa dɔgɔ a ɲini daminɛ sollicitation ka sɔrɔ a la maaw bɛ wuli n ka taa ko kariw tunna ko mɔgɔw tunna ko mɔgɔw ma ye or jamanadenw de bɛ yɔrɔw la ka taa parce que c'est vrai que o ye contrat signé jadisiw fɛ tuma dɔ la k'a fɔ ka taa dɔgɔ o tɛ armée dɛmɛ n'aw ma armée dɛmɛ aw y'a yɛrɛ faga muru dilan k'a d'o ma parce que n'i ye jateminɛ kɛ o terroriste kelenw de y'a fɔ jalasago ko an ye an ka contrat signé jalasagokaw fɛ ko an tɛ s'o ma don dɔ o ye mun kɛ ka taa tulonkɛ kuma o to k'a fɔ dugu kɔnɔ ko n'a nana ko don dɔ k'a bɛ ninnu cɛ o ka cɛ bɛɛ faga ko fɛn t'a la mais don dɔ anw sigilen o nana ka mɔgɔw ta mɔgɔ 80 kɔ ka taa da jalasago ka taa so da la n dɔgɔninw b'a la ka taa ka maaw minɛ ka taa ka ala minɛ ka t'o kantigɛ ka marifa kisɛ don mɔgɔw kunkolo la ka taa ka finikolon siri o ɲɛ na donc ninnu ka taa donc adamadenw tɛ diinɛ ko tɛ silamɛya ko tɛ min ka di o b'o de kɛ n'aw ko k'a bɛ collaboration dɔ k'o fɛ ka ban k'a fɔ armée dɛmɛ ka ban k'a fɔ sɔrɔdasi dɛmɛ ko o b'a fɔ aw ye o b'a dɔn aw kunna ko non ko aw n'olu tɛ kɛlɛ la ko ni sɔrɔdasiw de bɛ kɛlɛ la ko ni Mali autorité de bɛ kɛlɛ la Mali autorité jɔn de y'a sigi aw tɛ wa Mali ka taa dɔgɔ finitigiw jɔn de ka sécurité kɛra aw tɛ wa
maintenant y'aw pan o la ka ko sécuriser k'aw pan o la ka ko armée sécuriser ni diina ko don anw bɛɛ ye diina mɔgɔ ye anw bɛɛ bɛ seli an bɛɛ ye Muhamadu ka mɔgɔ ye donc n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛ silamɛya ta k'a kɛ sira wɛrɛ ye k'a fɔ ka taa i b'a kɛ tiɲɛni ye ka maa fa kunun min fɔra depuis lawale la furu kɛlɛ de kɛra ka taa to pour que mɔgɔw ka se ka don silamɛya la bi a fɔra ko ka taa kuma maaw fɛ ka mɔgɔw convaincu ka kuma ka diinɛ fɔ ka don mɔgɔw kunna ka taa k'i ka don silamɛya la ko ka fisa i ka mɔgɔ 200 faga ka don silamɛya la donc kunun min kɛra o tɛ bi tiɲɛ ye ni kunun min kɛra n'o fɔ ka taa diinɛ ko la k'o ta k'a fɔ bi i b'a kɛ kuma jɛlen ye ka na ka taa k'i b'o appliquer ka taa n'i y'o fɔ ka taa dɔgɔ sɔrɔ i tɛ silamɛya ko la i tɛ prophète ka ci la i tɛ ka taa dɔgɔ diinɛ ci la i tɛ silamɛya ci la i b'i yɛrɛ de ka ci la donc bi Mali ɲɛmaw Mali diinɛ ɲɛmaw Mali ka taa dɔgɔ ɲɛma o ɲɛma bɛ yen bɛɛ kan ka bɔ ka condamner ka donc maa dɔw bɛ yen u b'o minɛ k'o kantigɛ o da t'a la o sen t'a la tout simplement parce que ko o bɛ tan mais an bɛ jateminɛ kɛ Maka don min ka taa dɔgɔ Maka minɛna se tun bɛ ka dɔgɔ an kuntigi paix et salut sur lui a y'i kanto tellement ka taa tɔw jɔyɔrɔ la chrétiens tun bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen olu ko ka taa ko k'o dun ka taa ko laban na ko silamɛya kɛlen bɛ cogo k'o dun ka olu faga wa prophète ka dɔn ci dira k'a fɔ maa o maa n'i sera chrétiens ma maa o maa n'i sera ni bolisɔnnaw ma i t'an ka mɔgɔ dɔ ye o ye lɛgɛ sɛgɛn mɔgɔ si tɛ se k'o kuma Billy Haki mɔgɔ tɛ se k'o kuma sɔrɔ donc ni kuma ye o ye n ka taa dɔgɔ bi a ka mɔgɔw fa ten a bɛ ɲɛ wa donc nin kɛra nin yɔrɔnin in na n'an tɛmɛna mardi don toujours le 4 octobre Jalasago ka taa dɔn denmisɛnnin ninnu Jalasago ka mobili tun bɔlen don Tori n'o ye an ka duba ye ka taa dɔn famille Yosi o ka mobili ka taa dɔn o bɛ nana ka dɔn ci la mobili yɛlɛla Mugujugu kan maa kelen tora la yɔrɔnin kelen maa saba ka taa olu banana mobili ko kɔni ka taa dɔn o banna ka taa parce que a yɛlɛla min de kan jateminɛ kɛra k'a fɔ bi n'a ka taa dɔn an y'a fɔ cogo min nin semaine mois de septembre kɔnɔna na ɲinini min kɛra k'a fɔ armée sera ka gɛlɛya min kɛra armée ka taa dɔn ani terroristes ni ɲɔgɔn cɛ o ye nin ye donc septembre kɔnɔna na maa 70 ka taa dɔn a saba o de fagala terroristes ka yɔrɔ la maa ka dɔn o ka moto 60 o de minɛna 60 moto minɛna o moto sanna o se ka taa dɔn hakilina jagabɔ de kan ka k'o la moto n'a kan ka taa région kɔnɔna na bi mɔgɔ kan ka wuli ka jɔ k'a lajɛ région kɔnɔna na moto bɛ feere maa min ma mɔgɔ kan ka wuli ka jɔ k'a lajɛ parce que tiɲɛni ba bɛɛ bɛ kɛ ni moto ko de ye parce que moto feerelaw olu kan k'a dɔn o se ka taa dɔn n'i ye ala minɛ ka taa moto feere terroristes ma don dɔ b'i faga o b'i ka somɔgɔw faga o b'i ka somɔgɔw faga ne cousin ka taa dɔn James o de kɛra ka taa dɔn Dawuda an ka taa ala ka hinɛ la a bɛ moto feere ka taa ale kɔni t'a dɔn terroristes a kɔni bɛ moto feere mais o nana ka taa ka moto 15 ɲɔgɔn ka taa k'a bɛɛ ta ka taa k'ale yɛrɛ ka taa den bɔ jateminɛ kɛra k'a fɔ n ka taa dɔn an ka armée n'o ye marifa an ye min minɛ o la marifa 25 donc jateminɛ kɛra k'a fɔ armée kɔnɔna na o sera ka maa min ka taa dɔn ko bɔnɛ a nin na mɔgɔ 12 ka taa dɔn o de kɛra armée kɔnɔ nin mois in kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen gɛlɛyaw kɛlen don armée ka ko la ka taa dɔn ani aussi ka taa dɔn n'i ye jateminɛ kɛ diriba mɔgɔw ye communiqué kɛ an b'o ka communiqué lamɛn ka sɔrɔ ka bɔ insécurité ko la bi an tun bɛ se ka min fɔ ni dɔ bɛ e yɛrɛ bolo ko mɔgɔ bɛ to ka dɔ ci e yɛrɛ ma donc an k'o lamɛn o ye min fɔ ka taa dɔn pour que an ka se ka tɛmɛ. bɔra ka yɔrɔ min fɔ i ye maa 50 ni kɔ min da k'u kantigɛ. an ka diriba lamɛn. a b'a fɔ cogo di bamanankan lakalita ɲininaw kunnafonidilaw ani lakalita ɲininaw an b'o fana fara kan donc an bɛ kunnafonidilaw bisimila diriba la yan kalo o kalo pour que an ka se ka an ka armée ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma mais en même temps olu fana ka se ka jamanadenw ladɔnniya armée bɛ ka mun kɛ baara la opération kɔnɔ jatigɛwale mɔgɔw ka kɛlɛli kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn bi bi in na ko kunnafonidi ale de bɛ fɛn caman tɛmɛ an kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi kunnafonidi fɛnba de don jamanaw kɔnɔna na ne ye jateminɛ kɛ hali ni y'a ta duw kɔnɔna na ka na se quartier kɔnɔna na ka na se dugu kɔnɔna na fo ka na se jamana ma donc kunnafonidi nafaba de b'a la donc anw y'o de faamu sɔrɔdasiw bi bi in na an ko an t'an sigi
k'a fɔ comme u b'a fɔ tun b'a fɔ an ma cogo min ko an ye bubu ye donc il faut que an k'o taabolo bila an ka taabolo kura ta parce que bɛɛ de bɛ nin taabolo in kan sisan donc o hukumu kɔnɔna de la an ye kunnafonidilaw wele ka na masala kɛ n'u ye septembre kalo tɛmɛnen in na mun de kɛla sɔrɔsiw ye mun de sɔrɔ san sɔrɔ mun de la sɔrɔsiw ye gɛlɛya sɔrɔ baara jumɛn na ani kunnafoni jugu di minnu bɛ an ka sɔrɔsiw kun kan an bɛ se ka kunnafoni jɛlen ni a perepere latigɛlen di aw ma cogo min na donc n'i ye jateminɛ kɛ bi bi in na an bɛ se k'a fɔ hali bi an ka sɔrɔsiw an bɛ ka gɛrɛndɛ siri jatigɛwale mɔgɔw kan an bɛ ka gɛrɛndɛ siri u kan cogo di an bɛ ka taa u nɔfɛ k'u ɲini u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u ɲini n'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka se ka dankari k'u la an ka se ka dankari kɛ u sigiyɔrɔw la an ka se ka dankari kɛ fɛnɛ maa o maa n'o de bɛ yen n'u bɛ dɛmɛ d'u ma a ka kɛ dumuni ko yɔrɔ ye a ka kɛ taji ko yɔrɔ ye a ka kɛ u bɛ kɛ ka bangaw suɲɛ cogo min na fɛn fɛn de bɛ se ka gɛrɛndɛ siri u la donc armée malienne bɛ k'o de kɛ bi o la hali bi an bɛ k'o sɛbɛntiya an bɛ k'o sinsin terrain kan ni wale caman ye donc bi bi in na an bɛ se k'a fɔ ko jatigɛwale mɔgɔ ninnu an ye dankari k'u la u tun bɛ yala yala mun sɔrɔ ka kɛ fɔlɔ la dankari k'o la o dankari kɛla cogo di an bɛ wuli ka s'u ma an ka sɔrɔsiw bɛ pan u bɛ taa jigi u kan n'u y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko jatigɛwale mɔgɔw bɛ yen an bɛ wuli ka taa yen kelen n'an y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko u ka taji lakaralen bɛ yɔrɔ mun na n'an y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko u bɛ se ka taji sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la an kalen ka dankari k'u bɛɛ de la donc o de kɛlen ka yɔrɔ gɛlɛya u bolo donc an bɛ se k'a fɔ bi bi in na nin kalo tɛmɛnen septembre kalo dankarikɛla ko caman na n'o ye u bɛ se ka dugu jukɔrɔ fɛn jugu mun bila an ye o dɔgɔyala k'a fɔ u bɛ se ka masiba mun ta ka se an ka kanw fana ma ani sɔrɔsiw ma a kɛla sɔrɔsiw bɛ yala la o a k'olu sigilen bɛ kanw kɔnɔ dankarikɛlaw caman na an ye mun de kɔlɔsi sisan komi u tɛ se ka u kɔgɔ da sɔrɔsiw kɔgɔ la u bɛ ka an ka sigida mɔgɔw de tɔɔrɔ n'o ye population civile ye donc u bɛ k'olu tɔɔrɔ kosɛbɛ mais an ka jamana in ka bon an ka laɲini ye maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka se ka dɛmɛ don u ma mais n'i ye jamana bonya lajɛ ka na an ka sɔrɔsiw ka effectif lajɛ an tɛ se k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ an bɛ jɔ yɔrɔ bɛɛ ko ka maliyɛndenw lakana o gɛlɛya de b'an kan bi bi in na mais n'o tɛmɛna k'a fɔ bi bi in na campagne agricole tun tiɲɛna sɛnɛ tun tiɲɛna cogo min na salon opération bɛ ka kɛ fan o fan an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi bi o sɛnɛ bi bi in na an bɛ se k'a fɔ vraiment k'u ɲɛna n'an ye office du Niger yɛrɛ ta bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ salon gɛlɛya minnu tun bɛ yen an b'a fɔ gɛlɛya tɛ yen dɛ gɛlɛya bɛ yen hali bi mais camanba de bɔra gɛlɛyaw la n'i ye ɲininkali kɛ hali sɛnɛkɛlaw u b'a fɔ bi bi in na hali bi vraiment. Tiɲɛ ye Diriba mɔgɔw ka hakilina ye donc an b'o fo k'o barikada donc ni dɔ bɛ e yɛrɛ bolo ma donc an bɛ bila i ka fɛn la an bɛ émission na donc an bɛ ni dɔ bɛ e bolo. ayi fɛn tɛ ne bolo ne ka fara min kan lakana ka fanfɛla la donc an bɛ dɔw de kɛ à part minnu kan tigɛra an bɛ dɔw kɛ ala ka bana wɛrɛ dali nɔgɔya u ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ɲɛ don maa ninnu u bɛ ka cɛli kɛ yɔrɔ wɛrɛw fana fɛ ayiwa ninnu to an bɛ taa ni an ka voilà an taara an ka kuruba tako filanan ye sisan kɔlɔsi filanan bɛ n'o ye. o b'i ka bila la. ok bisimila ayiwa o bɛ tali kɛ Ivoirien ka mercenaires minnu minɛlen bɛ an fɛ yan Mali kɔnɔ yan an y'a k'a fɔ ayiwa o kɔni u minɛna hukumu kɔnɔna na bagabaga kɛra Ivoirien yɛrɛ Abdramane Ivoire président a ye bagaba kɛ Nations Unies ka fɛngɛ kɔnɔna na yen a ye bagaba kɛ fana CEDEAO kɔnɔna na ayiwa CEDEAO ka cidenw fana nana ciden ninnu nana mun de bɔra ci in kɔnɔna na an ma fɛn mɛn
ugonna ubula mantara umafo mo usinatilla katafana mi foki barkada mauma kan lame ko bedu kramantono ya fa chudi ni ko yin ngal donc depuis adamina na ni ye jatu nek fen chama fura ko ni hakili bala ngal donc on wara ka foya an ko coup d'état mais an ko gele ba konna na bara maseka kekani femi do atumbi ke ngata donc maintenant an bora kala masisa de ngata donc il faut que dans kara donc ko mi kera ole de Alassane ka koyi jatimine ngata donc aka kene hakili sigi ayake bakabaye fen laba min kera na kera ko re chienli aye an wele ngata donc ani ambalo Nations Unies na ngata donc ça veut dire New York o tara an wele yoro donc kara gele abaye o yo to ka décision d'ota ka fo décision konna ko ministre président Sabatonga na Mali kono notre Macky Sall notre Ghana président ani notre Togo président donc konna na hakla e jatimne ke ka fo o wati mi ngata to nganga na mardi gouvernement ko tantu togolo ko akake jidido ala yake jidido mo mi kangana anya ye ma do yele mana mission konna donc au lieu de donc Macky Sall kana ambalo adama ngata Gambie président bodenana donc anya jatimne ke aussi ka fo Ghana président Anatola ani Jonathan Tumi ñoo fait jatimne kera ka fo Togo président o yɛrɛ ma se ka se kɛnɛ kan a y'a ka ministre des affaires étrangères de bila o bɛɛ ye hakili jagabɔ ye parce que Togo président de la ka na k'a kuma kɛ ka taa Macky Sall de la ka na a nana don min ka taa donc a tɛmɛtɔ la ani anw y'a kuma kɛ ka taa donc kuma dɔw fɔra ye a b'a dɔn min bɛ yen donc ale ma sɔn ka na Ghana président ka taa donc d'abord Gambie président de sera an ka kɛnɛ kan le jeudi donc vers 11h a ka avion jiginna Omar Ambalo donc jigi ay fenga ke adama ambalo ye ngal donc Guinée Bissau président donc adama nale ngata ka jigi ngal donc à 11h35 le président ghanéen ani Jonathan Boro ka avion kono après ngal donc Togo ministre des affaires étrangères nana ñoo ye kera ngata en deux phases on nale fo ngata donc tête à tête kera aéroport là après ngata donc ñogom mine kata Kuluba o tara réunion do ke tête à tête après o dumni ke ngata donc o tlala ka ngata donc a élargi to la ngata donc barakate mais jatimine kera ka fo o tlale réunion na o kanga tatu mami micro tlena Ghana présentement ale intégration ko kuma de fo ngata na mi ngata donc adama doula adama ale ko ye mobili de ɲini ina fanga a y'i boli dɔrɔn ka ti kari mobili kɔnɔ ka taa dɔn ka tɛmɛ n'a yɛrɛ Togo ministre des affaires étrangères ɲininkali a ko je n'ai rien à dire a bolila ka taa ka mobili kɔnɔna na donc depuis o don fo bi communiqué kelen CEDEAO m'a kɛ or communiqué na tellement communiqué ko bana b'o la hali ni tiɲɛni kɛra ka taa dugu o dugu la o fɛn ni fitinin kɛra tuguni na donc olu yɛrɛ de bɛ bɔ ka taa ka communiqué kɛ depuis o taara fo bi Ghana président ma kuma Gambie président ma kuma o dugusajɛ an ɲɛ b'a ka Sierra Leone président hali rendez-vous ma di a ye vitesse ta a n'a ka avion ka taa donc a nana donc a nalen Kuluba directement ka taa ka aéroport Kuluba o taara ɲɔgɔn ye heure 2 heure 3 a seginna ka ka avion ta ka taa a ma i fɔ an fana ko ma i fɔ donc bi nga donc ni jateminɛ kɛ ko in gɛlɛyalen don cogo min c'est que bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini o kɔnɔna na ka donc le 27 rendez-vous dɔ tun dilen don k'a fɔ ni rencontre ninnu banna ka ban 25 septembre an tun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka donc a bɛ fɔ min ma Dakar pour que baara ka kɛ 27 ta o annulé la o rencontre ma se ka kɛ donc maintenant an balo min yɛrɛ tun kan ka taa o rendez-vous la ale ko ka taa donc bi ma sini ale kan ka tila ka taa Côte d'Ivoire donc kɛlen encore o ye ɲɔgɔn sɔrɔ Alassane ka donc ani an balo o ye ɲɔgɔn sɔrɔ Macron ka salon kɔnɔ o ni Macron tilala ka taa kuma hakilina kura min kan ka taa yecogo kura min kan ka taa o y'o kuma fɔ et donc o tilala ka na o an balo ni Alassane kan ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire pour que ka donc baara tɔ ka kɛ
donc n'i y'a ye min kɛra kɔnɔna na pour que jamanadenw ka bɔ a kalama parce que ko nana ka kɛ maliyɛnden dɔw bɛ adamaden barika bannen dɔw tun bɛ yan ko non ko bɛ gagner anw kan ko ka communication ka ɲi na anw ta ye ko tiɲɛ b'o bolo ko bɛ min fɔra ko tiɲɛ b'a la bon e ka jamana ka taa ko tiɲɛ b'a la ko an y'o ta en otage an den barika bannen dɔw bɛ yaala la kungo kɔnɔ parce que olu yɛrɛ o kelen fɔ donc min don ka taa donc pour se donner certaines importances et certaines valeurs mais min don anw ye maliyɛnden ye anw ye jamanadenw ye anw b'an ka jamana de fɛ hali Hasimi ye erreur kɛ an b'a tiɲɛ f'a ye donc min don anw tɛ musala kan kɛ foyi la jamana de ka taa an ka priorité an bɛ se ka fili n'anw fili a bɛ fɔ an ye k'anw filila mais an ɲɛ bɛ min kan jamanaden bɛɛ kan ka gouvernance supporter nin ko in na bi n ka taa mun de bɔra kɔnɔna na a fɔra ko maa min bɛ yan n ka taa donc n'a bɛ fɔ o ma ko mercenaires ko fɛn caman sɔrɔla ko in kɔnɔna na ko ja ko complot caman de tun dilanlen don ko mɔgɔw bilala kuma na k'o kuma na o kumalen k'a fɔra ko jamana wɛrɛ denw sɔrɔla kan olu présidents nana ka taa donc n'o ye Sierra Leone ta ye donc kana kuma ka taa a fɔra ko jamana wɛrɛ bɛ yen ko jawe ko hakilina dɔw de tun taara pour que ka se ka dankari kɛ ka taa donc Mali ɲɛmaa dɔw la ani an ko bi fɛn fila kɛra Mali la ka tɛmɛ est-ce que o ka taa o sen b'o la wa a tun fɔra ko coup d'état dɔ tun kan ka kɛ CNT mɔgɔ dɔ tun minɛna la n'o tun ye colonel ye est-ce que o bɛ ɲɔgɔn kalama wa est-ce que o CNT maa min ka taa parce que an ka mɔgɔw kɛlen k'a da biribiri CNT mɔgɔw kɛlen k'a dabiri jaw n'a ka mɔgɔw ani mɔgɔ wɛrɛw kɛlen k'a dabiri justice la jusqu'à présent an t'o dossier in kalama ka taa k'a fɔ ko coup d'état tun programme na CNT mɔgɔ dɔ fɛ ka taa ko kɛlen bɛ cogo di il faut qu'on ka fɔ anw ye parce que jamanadenw ka ko don jamana kan ka taa donc avenir don jamana kan ka taa fɛn don ani a fɔra ko mɔgɔ min bɛ fagala nord kɔnɔna na ko mɔgɔw bɛ ka taa donc ye ka taa u bɛ mɔgɔ jiginna u bɛ mɔgɔ da k'a kantigɛ ko maliyɛn den tɛ se k'o kɛ maliyɛn den min wolola Mali kɔnɔna na yan ka taa k'o tɛ se k'o kɛ ko ni gɛlɛya tɛ se k'o kɛ ko fa t'a la ne bɛ se k'o kɛ est-ce que ninnu ka mɔgɔ dɔw don wa est-ce que o ni ninnu bɛ lien kelen na wa ko nin bɛɛ ka ɲɛɲini k'a dɔn pour que an k'a dɔn mun de bɛ ko in kɔnɔna la donc bi CNT dossier man kan ka bila coup d'état min kan ka kɛ jeudi cɛ in fɛ n'o tun ka surun ka na jaw la kosɛbɛ donc o ko in kɛlen bɛ cogo di. an mɔgɔ ninnu tɛ bolola sa. o bɛ bolola mais fɛn tɛ fɔ la. a si tɛ ye. mais maliyɛnw bɛ fɛ k'a dɔn de parce que an ko c'est parce que an ko justice ma. non c'est la justice ma. ouais an ko justice ma an t'a faamuyara n'i y'a kɛ les Maliens ne sont pas contents de leur justice. Touré bɔra ka taa ka hakilina dɔw fɔ n'i y'a kɛ les Maliens ne sont pas contents c'est que la lenteur de la justice malienne. Dossier au bitan devient ça devient exemple kelen ye. Aya ka ma fa ba min kɛra ka taa donc période mɔgɔ faga o tilala ka aya bila ka taa ko parce que k'a mɛnna kaso la ka taa k'a ma se ka juge. Donc baka togo la ta kɛra ten. Ne yɛrɛ revendication dɔ fana na o fɛn na o fanfɛla ninnu fɛ ni u ka fɛn dɔ kuma kan mais j'ai bien me renseigner. An ye kuma fɔ yan ka taa o nana ka dɔgɔ an ye kuma dɔ fɔ yan ka taa o nana ka dɔgɔyali kɛ nka tɛ se ka kuma tuguni Mali ko la dɛ ayi tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ dɛ o ka so dira o ma o mako bɛ min na a di dɔw ma ka tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ yan dɛ o ye ka radio in na yan o tɛ se ka kuma dɛ ka c'est fini ka taa ils ont accepté ko Aya ka bɔ a la le plus mauvais ka taa donc militaire ka donc comme Aya ka taa donc ko ka bɔ a la c'est pour cela des fois Assimi ka taa donc je ne comprends pas ni ne de Assimi aujourd'hui je mets Aya à la retraite. Je mets parce que min do jamana o jamana ni bɛ fɛ ka kɛ an bɛ bolo u kan ka bila retraite la ça veut dire tous ceux qui sont sales comme ça n'a fɔra ko Aya est l'homme le plus gradé donc un capitaine bombardé de galons de général 4 étoiles ko de bɛ yaala an ka armée kɔnɔna na i b'a fɔ ka taa ko su kɔnɔ dɔ donc aujourd'hui on doit le mettre à la retraite pour l'image de notre armée pour que armée ka bɔ ka taa de toute façon mais n'i y'a natɔ la e yɛrɛ bɛ yugu yɛrɛ. Mais je ne sais pas qu'est-ce qu'Assimi attend dans le couloir pour le faire, parce qu'il refuse de s'assumer. Donc, pour nous, nous avons dossier 49 tailles. Ou hakina yeni. Quand on fait réunion d'obé, en mot qu'on a dit, quand on a des questions me poser et puis me faire quand on a des questions posées, il va rien au coup. Au lieu de faire mal accusé, au lieu de faire on accusé, mon autre gouvernement comme Laurent Baboya Fochome, qu'aucun enquête parlementaire voulu. Donc, au niveau de l'Assemblée de la Côte d'Ivoire, nous n'en avons pas de là. Au cas mission tu es mouillé, Johnny Jongo, au cas adressé au cas dit,
pour la casse. Mais aujourd'hui, jusqu'à présent, ils sont incapables, les intellectuels ivoiriens et l'Assemblée ivoirienne. Donc, ils sont incapables d'assumer leurs responsabilités devant l'histoire et devant leurs procédures et devant leurs enfants. Mais nous, nous avons pour essayer d'insulter et d'instrumentaliser ça. Nous avons demandé donc, que les Ivoiriens, au cas donc à fond, ils ont l'Assemblée, ils ont donc l'équipe parlementaire qui peut venir faire des enquêtes, qui peut savoir qui est qui, au cas introduire pour quel business ils viennent, comment on peut traiter, qui a armé donc donner à ton armée, sous-traiter ton armée, vendre donc, ça veut dire, les activités, ça veut dire tout ce que l'armée fait, quand on fait, il est bon que les Ivoiriens se trouvent. Dans quel complot Alassane amène le pays? Donc, Kobo Tchouya de là, je pense que donc 39 tailles, donc 49 tailles, ni comment on a vu le Kafra. Alors, moi, je vais vous faire un endroit pour éclaircir parce que il y a un homme qui a fait des février, au bon de la fracas de Google. What the Google there? What the Lune Fana near Amsa Google, the Lune, the Koloka Sabukataka, President Nunale, Beva Dog, President Abukum Bulin Makelaudu. Look at that, current military no favor of the military warfare. Kana sing the Mama free for out mana. I'll go me Bulido, Mami family, Buliboina. Merci beaucoup. Jusqu'à présent, on attend la déclaration. Oui. Mais nous devons y faire des familles. Bon, donc on a commencé à se atteindre politiquement. On a dit ça va être au Conamé. Il a dit nada à moi la ça nous pour l'état migratoire Burkina Faso. Bifo kabarkada ngata donc pour l'état migratoire Burkina Faso, l'homme fort de Burkina Faso. Donc on a dit sur Kassoro. Quelle est la situation politique? Eh bien, il n'y a pas d'événement majeur, seulement une concertation entre militaires donc, pour soutenir l'équipe du LPSR, donc le dénouement heureux. Parce que, comme vous l'avez dit, je suis capitaine, il y a bien plus gradé que moi dans l'armée. Il s'agit donc d'expliquer le contexte et le pourquoi. Et ces anciens acceptent de soutenir, de nous conseiller et de nous aider. Donc, ça, c'est une bonne nouvelle pour nous. Les chefs religieux et traditionnels annoncent que le colonel Damiba a accepté de démissionner. Est-ce que vous confirmez? Il y a eu une concertation entre ces chefs traditionnels et religieux et le colonel Damiba depuis hier, ce matin. Donc, on va faire qu'à fort, ni ya yebi, on sera Burkina coup d'état la hakilna do de kera. Hakilna jume de kera, Danimba aye sabia tan, hakilna tan de sos. Wene kaye joué. Sabia follow jume. Anale coup d'état kele, rock, Chris. Aye mi fo, ko armée ti conditionnant, armée be fagala. Donc, fouetter, hal dumini ka doma. Parce que do fagala ka tawtra do ka bade mine ka a dumini hakli bala. Donc, geleya tumbe ka dumini kama ka donc wara ko ta dumini de no fagala. Donc, anana ako abo fe foro de yara. Donc, jatimine kere ka fo depuis anana fobi, c'est que armée ka disposition mi ka ta fin fla. Déjà rapidement ka ta famille ma la lenteur au niveau de l'administration. Gouvernement na ka disposition ta wali be fin kuro ka se ma fa ka se ka sanka doma, dumini ka se ka do, ka condition ka se ka plan pour que armée ka se ka donc ka fo changement kera mo kuratara mo kurana mo dotara mo kurana na mo kura yelema kera ambi fola ka donc en tout dumini sur ka do maintenant ambi dumini sur ambi paquetage sur amma ko be kisela ambo soro amma ko be ngata donc jila ambo mi mais Danimba nana fin folo mi me ngala masoko flana yo jume atunga ga partenaire kuranyini min kanga nanga donc pour que se ko deme ni ye jatimle ke ngata tara français de no fait français de ko kabna kam man fa koro autant ta de dama akam mo ngata donc mi ye coup d'état ke no ye ni capitaine Ablaye Traoré no ye wolu ngata ko dimina o ko la ngata donc ko mindo ko ni se ka continuer o ti erreur flana ya erreur sama ngata donc en aller
Sariya talen ngata tako ka Blaise Compaoré jugé ka tla ka nana ye ngata ka condamné ngata a tora ko de bara fa ka na yi bangana ale tara ngata ale Alassane ngata benaka ka nani ngata tako Blaise Compaoré ka avion ka Alassane ka avion ta ka nana ye ngata palais la ka tala ka ta aéroport la ka nana ye palais la donc ade donc ka fo Alassane ka mo nale do ke Alassane tumba complot konnana e ke Alassane ka mo a nani na ye muye ngata atlala kata kosa ngata Alassane ya chikana Mali la donc anale ngata donc Mali konna ngata sele ngata compte rendu que ani Blaise nyogoye ngata atlala kana bo ivoire pour kana we panene ko imbe la Blaise ko la atlala ka image botele la tourna ye mi ngata donc la c'est que a siglé au lieu de ka ouverture ke ngata donc ani Mali ka nyogoye ani Mali ka discuter jatine kara ka frontière fermée avec le Mali ama soka kuma Mali fait worona ngata mauto siglé la coopération entre la Russie ani wolu ngata se ka développer chomi pour que ça ka appui nous soro Mali tangata donc hakilna me kera ngata donc ka se ka ko nyogoye parce que déjà Burkina Faso be hakilna na bini tarangata donc mami ka photo be asimi ka photo Mali ngata donc drapeau ani ngata donc haluka blende au savait et puis Russie drapeau de donc on va ira ka fo les Burkinabé voulaient changer de partenaire stratégique et que ngata donc attends Dami Bayi Baoula Dami Bayi Banjumé follow là aussi jatimene kera ka fo Mali la ngata donc français ngata donc on allait pour que yelema ka saka ke ngata donc ani wolo plaler nyona a sona mauka boya français ka boya katla kata sigi ngata donc comment il s'appelle Burkina et que oya jatimene ka fo fagali depuis ngata otaray fagali o chala ka tene ngata fembe ka pour le peuple burkinabé ngata machi wala ke fagali là c'est que ngata donc français na kala ni yo be jatimle ka lele ka hakilna unta ka fo aussi ngata donc changement min kanga ke jamana konnana no e dunga fa o kanga sabati tugo be jamana don kanga saka here soro dami banda na ngata donc dami mama ka donc fuyi le mawla hakilna ngata donc ay min ke ngata donc aye ngata donc ayere ana terko ana sumo donc ayu le la ngata donc jamana don ba ko be mi ngata donc bo so durma ye mi ator kono la ye mi hakilna mi taraka foga da donc an be ngata donc an be daka ngado jamana tabulo la donc surtout mi sigila ngata donc min kanga réunion ke ngata ka hakilna ke wolu tunte consulter ngata donc dali ba mi kada ni akile abone ke donc jatimne kera ka fo jamana dew yere ngata donc les muro na ba ngata to be la jele tanna wolu to sone la ka ke donc ni hakilna erreur mi ayode ke donc nous y ngata donc profiter de là ka gwe a gwele ngata ya ngata dugutiku kabila tiku ngata wonde fara nyonga ka communiquer ke ale ren na ngata donc mi ya yele ko yoroy donc ko set ngata donc directive ngata donc kade wo fo ko fo ngata ko CEDEAO mo ngata donc ale no ben na ko baraka continuer ale ka mo ka protéger armée ka continuer ka équiper et masaka bi équiper ngata te et mo la ko fo ya donc mi do ka fara ba ngata ka boy ngata ko na la ngata donc français a essayer ka protéger ka ko ba imposer ani ngata donc Alassane ngata donc falu kera konna mais o y'a ye k'a fɔ ngata donc ça veut dire ces jeunes là sont tenaces ko fura dɔ ngata donc u ngata donc crise min na donc armée Burkina armée ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn ban donc o kɔnɔna na o y'a ye ngata il fallait négocier ka Dami Ba bɔ yen ngata ka taa n'a ye ngata donc aujourd'hui ngata donc au Togo o taara n'a ye ngata donc français ka hélico nana k'a ta ka taa n'a ye et aujourd'hui Alassane bɛ yɔrɔ ɲini na k'a d'a ma tuguni ngata pour que a ka se ka loger Côte d'Ivoire la donc Alassane de bɛ kojugu kɛla ninnu bɛɛ depuis Alassane wolola a bɛ kojugu de la fɛn o fɛn kɛra Côte d'Ivoire la donc Alassane b'a kala Alassane ale t'a bɛ se ka laban nin kan mais comme ale aussi ngata le reste quelques secondes hali taama cogo ka gɛlɛya ma ngata donc le problème a tɛ taa tɔ ɲɛfɛ la donc il continue toujours à dribbler toujours avec la balle sur le pied très clair ngata donc a bɛ ballon dribbler mais a b'a yɛrɛ de dribbler la donc c'est très clair ngata parce que en gros min kɛra ngata donc au Burkina Faso donc o y'o yɔrɔ ye t'a ni ɲininkali wɛrɛ bɛ ɲininkali wɛrɛ min bɛ Burkina kɔni an b'a f'u ɲɛna de sa min bɛ sisan président bɛ Traoré an kɔni b'a dɔn denmisɛnnin fitinin don b'a dɔn expérience ba fana t'a la k'a fɔ a bɛna se ka jamana mara cogo min na ou bien ka transition kɛ mais est ce que e bolo ninnu tɔgɔ est ce que il n'est pas mieux ka fanga in di mɔgɔ wɛrɛ ma min tɛ ale ye wa non parce que le problème c'est que ne jateminɛ kɛ ngata c'est un jeune intellectuel de très haut niveau photographe ngata donc de formation a y'a ka kalan kɛ ngata donc Bobo ngata ka tila ka taa université kɛ il a fini ngata donc le cycle ngata donc il est cadre A
donc à ma part de son armée. C'est un intellectuel de très haut niveau. Il y a un discours, donc tout est cohérent, bien fait, bien rédigé. Et parce que je nous follow, parce que dans ce que la vie bouge, là, tu comme donc au BDK. C'est pas parce que les autres sont plus gradés qu'à fond KB tout, parce que au niveau de l'armée, on a encore le secrétaire général des cassements. Non, le problème c'est qu'au cas qu'elle est à cadeau, parce que des gens donc mis de combat est mis, c'est que c'est pour l'armée. Comme on le met fait aujourd'hui, c'est que fait un sourire fort à la sécurité nationale. Parce que Burkina Faso, donc Burkina Faso, ils sont convaincus d'une chose. Oui, Malika exemple, nous avons aujourd'hui 75% du budget national. Oui, avec la armée équipée, donc et du coup, ça va faire et il faut la même chose d'abord pour dans les nations, dans les droits de l'homme, démocratie pour l'auto, parce que pour la démocratie, il y a des véhicules. Donc maintenant, le problème c'est que le logique d'affaires, on le fait la barre de qu'elle forme pour la sécurité et qu'on lui a donc on fait la manière à donc armée talent convoi bien, mamie mais n'a qu'à faire car la donc aller mon non faire la comme yaye. Donc aujourd'hui ils se disent que on sait que quelque chose de manière à faire français beaucoup ailleurs là, les bébés n'a jusqu'à présent bon faire là. Donc ça veut dire c'est pour cela on a tout français fait pour eux n'a dit la maman qui sont plus gradés ils ont la même. Parce que jusqu'à présent français non, c'est le peuple qui va décider. Allez, faire des décisions, pour le moment. Parce qu'il y a pour que c'est là où donc à qu'elle a pas de mais ça veut dire non, son antanibaya qui est lui aussi va partir. Vous allez quand là. Ça vous allez pas faire la goyer. Ni bien donc Hassimin Moupana, peuple de mes faits, vous allez quand au bon. Est-ce que nous devons savoir que nous avons Mali, Burkina, la Guinée, nous avons des révoltes, nous avons Canabla, révoltes. Est-ce que nous avons savoir ni moi, ou bien ni le changement de c'est que depuis 60 ans, c'est qu'on sait continuer quand oui, mais on sait continuer quand à France délit. Or, on a un flot de gros boulot, mais au bac. Aujourd'hui, il y a un Mali qui est son bien, Djama bien, Ichom bien, donc fait bébé Djama et Konana. Mais jusqu'à présent, nous sommes considérés comme le pays le plus pauvre, les pays les plus pauvres du monde. On sait qu'en famille, comme le cas du Niger, au Niger, on a donc Iranien, on a fait bébé, Français, usine, marché nous aider, mais on a donc on a mis au Louba, on a fait pour famille. Guinée, il y a tout ce qui se passe, mais jusqu'à présent, on a été développé là. Maintenant, nous sommes nous faire la nyonka, car Hakilon, on a fait on se fait usine créer donc on y est donc hali mu borete donc aujourd'hui donc on se fait finir la usine donc on a fini on est on Burkina on se fait finir faire donc Guinée au finir ça on se fait donc tout le monde là jege be bo Guinée donc c'est se fait faire faire bébé on me min sur extra là donc on se fait faire fruit quand ça sur dunia la terre kono afri be se fait faire des pays ça va y konna bini ko ne malita français be sene ato fitu wuro be sene banana be sene atora loko be sene pomme be sene fembe be se ka sene malanga la même chose ngata be se ka Guinée chama be se ka ngata Burkina Faso nyon be sene ngata malo be sene ngata fembe be sene donc pour nous ngata ole ngata continuer ka malo ko fala la kana tew be sene ole ngata tew sanga ko fala la amete mi tobe donc nous développer là ole ngata donc abi café be ngata café mu be ko tobe chocolat be la tobe ngata chocolat ngata donc am se ka ngata donc Guinée tobe nous pe ngata na bala kera le développement c'est sûr que l'avenir, on est en attente pour le monde fait. Tout est bien avec leur argent, avec la Banque mondiale, FMI, l'organisation internationale, on est bien donc ceux qui ont de l'argent dans le monde, qui veulent faire des business, il y aura tout est vierge chez nous. Mangoro ba on bara hada anta kecho donc, on est bien en mangoro de sangatana ngata katla ngata ko jubo kana faire on mala donc tu vois là. Donc ne groupe on bara on est en ne groupe commandé Maroc, binier Mali ne groupe on est ngata on ne groupe dans le tellement jiba konana a clef la clef donc avec 2 litres bon ni ni be jetim ne kadi o le amega bole Maroc ta ko ngata donc hali ngata donc a Maroc ta amandi à 2000 francs donc ça peut pas continuer donc c'est ça donc c'est pour cela puis autorité ko ngata disposition mais tanga Sénégal ko kanga kenga donc pour valoriser anga Sénégal on va aller on ne nyonche mais anga patriote so me bi jamana fait me bi hina jamana na me jamana de on fait pour ko asiki jamana na donc la force doit être à la loi même bena saria mi kan
ka kɛ Hasimi somɔgɔ ye o ka kɛ Hasimi tonton ye o ka kɛ Hasimi somɔgɔ ye o donc a man kan ka loi violer olu kama ale ka kan ka k'a den a n'a muso di pour le pays ka se ka développer la même chose au niveau de Burkina Faso la même chose au niveau de la Guinée n'o kɛra le développement de l'avenir est sûr jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la. Nous devons ni jamana maliba ina masa da mai famille est-ce que il a pas d'amida activité politique là où il y a activité politique là il y a des féminins kala mais est-ce que nous anga les politiciens maliens ni a des féminins voici donc on gara on bora ko kuma bacha ou fait ngo ke mais aucun sugal ko kala de wa sugal de plus là maintenant ala ka kenya de anabela de la kana fanyina sugal be to mina ka eta be to mina ite kana do fanyina wala mais to kadani anga activité politique yɛrɛ kɔnɔna na ni ye jateminɛ kɛ bi n'u togo an ka politicien dɔw ko k'olu kalannen don olu de ye mɔgɔ kalannenw ye u bɛ livre bɔ o la u bɛ ka livre bɔ aw ye livre bɔ aw ye mɔgɔ kalanna aw ye livre bɔ mais on ne voit jamais Faransi bɛ ka min kɛ Mali la Faransi bɛ ka min kɛ Afrique la ka taa contrôler o kɔnɔna na fo ka duɲa wuli fɔ ka génération minnu bɛ dugu ma ka ko éveil de conscience dugu ma ka yɛlɛ ka fɔ Faransi bɛ ka min kɛ farafinna la mais a tun ye Ture i ta ye an ka policier kalanenbaw a livre bɔlabaw écrivain ba ninnu a tubabukan ba fɔla ba ninnu n'u ye télé sanfɛla la mais k'a sɔrɔ hali kɔnɔkisɛ u tɛ se k'a dilan. exemple ta dɔrɔn mara de bɛ ŋa a fɔra yan ka donc mara bɛ livre sɛbɛn mara bɛ fɛn caman kɛ mara de bɔra yan k'a fɔ ka taa ko France ma deli ka empêcher foyi la ka taa armée ma san i y'o min yan an y'o mɛn sisan a ko France ma deli ka empêcher an ka taa yɔrɔ la ko mɔgɔ si ma Faransi donc ko an ka fara ka bɔ France la ko an ka fugariya tɔ ka tɛmɛ an ka fara ka bɔ France la kuma t'o de ye et donc le problème c'est que i ma deli ka ye le moment où ça n'allait pas olu de bɛ taa France. Et donc, ale de bɛ bɔ ka sigi k'a fɔ ko compte t'ale bolo France ko nationalité t'ale bolo mais le problème c'est que tubabu n'o i hakili sɔrɔ ka ban o ka sara tɛ ka taa i ka compte sɔrɔ yen o ka sara tɛ i ka nationalité sɔrɔ maintenant le problème c'est que ninnu de bɛ bɔ i y'a fɔ cogo min parmi ces hommes politiques ni ko bɛɛ kɛra i ye mɔgɔ kelen ye u ka parti la min ye communiqué kɛ ka taa donc ka France condamné e de yɛrɛ ka mɔgɔ ye ka taa ka communiqué kɛ k'a fɔ ka taa donc ko armée française taara ka bɔ yan k'a jɛra anw ye e de la k'a mɛn k'a fɔ ka taa France ka taa donc autorité ka anw neni ka fɛn bɛɛ kɛ e de la ka mɔgɔ ye ka taa ka bɔ ka taa pour s'adresser à ces gens là k'a fɔ arrêter ka taa ne min kɛra ka taa ma ye e y'o ye a la. non n bɛ se ka kuzen fo n bɛ kuzen kɔni fo a bɛ se na ɲɔgɔn di n'o ale ka sortie la vraiment c'est salutaire an b'a dɔn fana jamana kanu b'a la fana parce que n den don n den ye cogo min na donc jamana kanu b'aw fila bɛɛ la a ka sortie caman na i b'a jateminɛ mais a ka bɔ manipulation ninnu jengin ninnu kɔ wa. mais o de b'a manipuler o de y'a fɔ n ka dɔw y'a fɔ n ka ko y'a fɔ ko b'a fɔ. o bɛna kɛ dɔw Choguel y'o de f'a ye don dɔ Choguel y'o de f'a ye nka ko i tugula min ninnu kɔ ko i ni ninnu ka dɔn ka kɛlɛ tɛ kelen ye ko o ko e bɔra yan ka ko État ko k'a b'i faga ko mɔgɔ ko k'a bɛ t'i faga o y'i convoqué ka taa gendarmerie la o taalen k'i ɲininka ka taa i y'a fɔ ko tiɲɛna ko dɔ de y'a f'i ye o tigi bɛ kɔfɛ k'o tigi de ko b'i faga e y'a dɔn k'a fɔ tigi bolila ka bɔ moto de la et donc maintenant n'i ta o kuma fɛ yafa minɛna ka taa dɔn kuma banna ten donc jateminɛ kɛra k'a fɔ aujourd'hui politique ye min ye pour nous politique c'est pour jamanadenw ka hakilinaw ka taa i ye min fɔ ka taa donc pas ce courage i ɲɛ b'a parti ba bɛɛ la ka daminɛ ADEMA na ka taa RPM na ka taa ka taa donc ni parti ba ninnu na ka taa donc aujourd'hui c'est pour ça que nous avons dit il faut que hakilina kura de ka sigi jeunes ninnu min ye parti créé u k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma et qu'au sein de ces mêmes partis les jeunes révolutionnaires les jeunes qui sont au sein de l'ADEMA min dalen bɛ jamana ko la et que courant ka taa donc min ma opportunité min fa t'u ka suɲɛni baw la min faw tɛ fɛngɛ la o ka réseau mafia la min fa tɛ liberté provisoire la olu denw ka taa donc u k'olu to yen ka taa den kuraw ka na u ka jamana ta ani maa min nɔgɔlen tɛ des gens donc qui sont là qui n'ont même pas de valeur olu bɛ tugu bɛɛ kɛ olu den siyaw tɛ que ces jeunes qui sont engagés au sein de l'ADEMA et de RPM reprennent le parti en main pour l'avenir de la génération. Nous de au niveau même de la justice aussi, ces jeunes même qui sont là, ou les regarder en main, donc pour que nous puissions ensemble regarder la direction qu'il y a pour que nous puissions les casques. Parce qu'il y a des moi j'ai vu candidat, nous sommes un parti président, nous avons des jeunes.
Mais tu trouveras que c'est toi-même qui gère le parti. Mais non, il y a dit que le docteur. Mais toujours manipulé par les. Au cas docteur, Mara est communiqué avec Mara qu'on est belliqueux, notre Mara m'a pas défend. Et Anya a qu'à partir de là, qu'à boire, donc à faire bon défend. Au parti de deux, on a un sigle, on a un téléphone, on a un né de la Kafako, les Chinga, donc ils vont nous convoquer. Moi, comme on te fait donc. Vous n'avez pas lu à tes statuts, à tes chartes des partis politiques. Vous n'avez pas regardé l'article 19. En tant que président d'un parti politique, en tant que journaliste, mon opinion, donc pour moi aujourd'hui, les hommes politiques doivent se défendre. Parce que les gens qui ont dit ça veut dire c'est pour ça qu'on a mis parce que nous avons été déclaration contre la France. Nous avons été déclaration contre la France parce que pour eux, Français devaient faire mais au Ghana, ça c'est fini. Ça c'est fini. La France, Alassane ne peut jamais. Ça veut dire que nous avons war chamayi pour l'élection. Ami éliminé. Non, au fait, d'abord. Ami éliminé pour l'élection. Ça veut dire qu'il y a tout. Parce qu'à force de monter dans des cadeaux, ni quand on a chué qui est quand on a donc ko et puis jamana wor chué quand cadeau. Non, la justice va t'éliminer. La justice va t'éliminer. C'est très clair, justice va éliminer. Et tu sais quand t'as milliards chué quand t'as fait dos, on va faire plainte sur toi et la justice t'élimine avec un candidat éliminé. C'est très clair. Hein? Il faut que famille quand nous avons besoin d'autres hommes qui n'arrivent pas à se qu'avant au moment de Qatar. Non, toi, qui est français, comme Ibeka a quelque chose, mais quand tu Ibeka a attendez, quand tu coaches, Zomba Tomi, français, quand tu coaches Tomi à Tomi. Donc, Ibeka faut la capote, quand tu Tomi, affaire ça, quand tu Ibeka a Tomi, c'est le plus grand mafia quand tu as abordé là. L'affaire Tomi. Afin que Ibeka et Tomi, elle montre mes dames, elle pèse mes dames, au niveau sur l'orme, elle est dans le Niabrani, mais pas ça. Donc, on lui bénit dans le Bora Kalama, dans la Karama. Donc, avec filmé les mots, Ibeka Kobo, c'est gâté, c'est gâté, c'est gâté, c'est gâté, c'est gâté, donc Ibeka, oui, après Ibeka, comment tu as parlé, tu as tiré dans la Kataka, donc Peko Ibeka, waouh, mandé, mana, souffle la gata, donc ayo, wele gata, donc Katanoé, Assemblée internationale, wele, quand les commandes me font à côté, comment donc on va les tuer. Au lieu de se dire, oui, tourner, affaire. Je ne sais pas si vous avez dit que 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 vous avez dit voilà, am ta sa activité politique là, mais mali bi nga na ci man be bora bebe ka dofo mais sugal tia awa sugal de la awu ko mana ko matu ko sugal tra on ko sugal tra anem ko dara na ko na nga partenaire ko anga ci partenaire fifiu dara ka tanu plan ngona kadi nyebe ko don ngona bon ni fana na le fene ka ti jo tienye ka tuni ka ta ko to be nyama tuni donc on est isolé ama anda masisa che nous te dawon ko la tesa et puis ibi jitma ka be ibi ka wulu ni mundi anaka nyebe bin unu ka to kam ba fo mase wa hakla ko shoni de ay ko ko ka activité de fo ko ko shi am bagala ada kalanke ya am bagala ya kalanke amata aussi tubabu ci o ngata do na o kebita tubabu ka aseti de ko katla ko kasili buni ko ngata do ka fa ka o be na anga jamana ke ngata donc to mi ya wajia. Je suis désolé, les Maliens ont la dignité à faire partout avec la pénétration depuis 1800. Comme nous, Kassim Traoré 5 minutes de colo. 5 minutes de colo, nous avons Kassim minutes de la 5 minutes. Parce que 5 minutes de colo, on a. Non. On est débat. On est débat. C'est une bonne famille. Kassim n'a débat et pays. 5 minutes de colo. Non, on va faire quoi? Allez, tout y est là. Avec d'autres, avec d'autres pour les têtes. Avec Chidi. Avec. Donc, on va faire. Bon, ma pour Timo, ma belle à la personne de couleur. Parce qu'à Foucault, pour Timo, de Bola, même à France, Marie, Pérébou, il y a la Foucault, à la Nation Unie, Pérébou, pour le France, mais à violer France, mais à un simple violer. Massava, manani de Kumana. C'est-à-dire qu'il y a beaucoup. Non, il y a beaucoup, un certain beaucoup. Et secrétaire politique, allez beaucoup, maintenant le docteur, allez beaucoup mieux. On va saluer la maladie, ça va se mettre au sugar. Bakora beaucoup.
donc o ye an ka ayem cɛnin dɔ ye n ka donc sisan ka taa donc a bɛ faransi ale bɔra n ka taa RFI la n ka taa donc a da sabu n ka taa a y'o fɔ Mali ma Mali ma n k'a ma n y'a sɔrɔ réseau la n ko e bɛ to yen peut-être e tɛna na donc e tɛna n ka taa donc le problème c'est que peut-être e tɛna se ka jamana lagosi k'a fɔ n ka taa donc k'aw bɛ fɛ ka na kɛ jamana ɲɛmaa ye don dɔ o bɔlen ka taa an ye cɛnin ta lamɛn yan o don n tɛ fɛ ka segin a tɔgɔ yɛrɛ kan mɔgɔ lankolon ye tɔgɔ fɔ cogo min min bɛ faransi aussi donc min ye n ka taa donc an lagosi sɛbɛn tigɛlen fɔ n y'a fɛ ko Ismaël Mouan ta n tɛ fɛ k'ala tɔgɔ fɔ n ka taa donc or n ka mɔgɔ ba tɔgɔ de b'a la o mɔgɔ barika b'ale donc o yɛrɛ bɔra n ka taa parce que déjà o tun ye IBK ka conseiller ne t'a dɔn ka taa ne ye sagosiya min ye n ka taa dɔn donc maintenant a bɔlen Lamine i bɛ yafa ma ka taa donc n t'a dɔn ne kɛra aw balima cogo ye Lassana Sakho n t'a dɔn nin kɛra aw balima ye cogo min ne kɔni t'a dɔn ɲɛmakɔrɔ a b'a lamɛn ne kɔni t'a dɔn n terikɛ ka nin kɛra aw somɔgɔ ye cogo min donc nin Sakho in de bɔra an ka donc ayi Sakho est-ce que non an b'a fɔ Ismaël dɔrɔn an kana Sakho ye fɔ a la parce que n'a ye Sakho fɔ an bɛna don tɔw bɛɛ fɛngɛ la nka est-ce que dutu yɛrɛ t'a la parce que i bɛ se ka kɛ jamanaden ye non n y'o fɔ n ka n ko Sakho tɛ n ka tɛ Sakho yɛrɛ tɛ nin kɛ o donc Sakho yɛrɛ tɛ n ka taa donc maintenant an b'a fɔ ale de bɔra ka jamana gosi ani Issouma i terikɛ ko mara wa mara a tɔgɔ tɛ mara de ye Musa de tɛ yan parce que a tɔgɔ tɛ Musa de mara ye k'a kɛra premier ministre kɔrɔ ye wa n taara fɔ min taara Kidali n ka taa maaw ka maaw fa mi baara kɛ ka taa ale taara nɔfɛ n'i ko bonjour n'a ye dɔrɔmɛ 20 d'i ma i ye cɛkɔrɔba ye muso la b'i tɔgɔ sɛbɛn mais bon e m'a faamuya ko tɛ ko e de la ka sara non Aïssa an b'o to yen ba ye a kɛra premier ministre ye o bon cɛcɛ e m'o kelen kɔrɔ de fɔ n'est-ce pas mais a ye maa fɔ aw sen ka taa yɔrɔ la dɛ Kidali bɛ na dɛ mais dis-moi aw sen ka taa e la ko e ma se ka so a est-ce que i sera ka so Musa mara nin tɔgɔ ye mais il paraît que n'i sera bara n'a ye 200 d'i ma i bɔtɔ la a bɛ tɔgɔ sɛbɛn ni cɛkɔrɔba sera bara ka taa a tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ ka taa hali n'aw sara don a bɛ f'i ma actualité politique la ka taa école ta daminɛna o sen ka tɛmɛ Mali kɔnɔna na anw ka cadre dugu la dɔgɔnɔdugu la ka taa donc il y a 150 000 enfants donc o de tɛ chance sɔrɔ ka taa école la ka taa donc anw fɛ Bankasi Koro Duwanza ka donc école i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na école donna mais école ma don anw bara c'est ka taa kalantigɛ la donc an bɛ oui n'an bɔra o la actualité politique la aussi jateminɛ kɛra k'a fɔ balotan i b'a kalama i datigɛ ka don a la de i datigɛ ka don a la de i b'a ne ka kɔrɔ Bugula ye Bugula ka sira ka i da don kuma kelen de ka diɲɛ a ma sigi a radio la Bugula welela ko Bugula ko balotan ko min bɛ yen ko Haidara ko ani ka taa ko équipe nationale Joliba ani Assyria ka taa k'olu ka match kan ka bɔ a ma ka taa pour que ka taa waati ka se ka kɛ maintenant ayi o kɛlen i kɔrɔ Bugula ko wallahi ko tinda dɔ la ko fani ba bɛ na nɛni min na ko tinda la ma se ka siran kuma ɲɛ n y'a ye o dɔn ani jɔn kelen donc maintenant bɛɛ ko i b'i dabɔ a la maintenant ne ko balontan yɔrɔ jɔra balon de kama balontan yɔrɔ jɔra balon de kama mais kunun maliden min bɛ balon fɛ n t'o sigilen ba Asimi kɔrɔ ala y'a kunnaja a ye position ta parce que ni Asimi tun ye nin di hali Asimi ka du ma parce que moi je ne peux pas comprendre ballontan parce que la force doit être à la loi. Force doit être à la loi. La loi dit clairement à ma fait Asimi qui da do fena ma chimi ble qui da do fena il sera mis nyana boy botoy il sera mis nyana boy botoy ma chimi ble tu dis tu as juré devant le peuple malien que tu respectes la constitution et tu fais respecter la loi et Asimi et tu ne peux pas aller contre la loi ni une loi qui n'a pas de ambigu jamana se ka émotion kan a se ka sentiment kɔnɔna mais n'a bɛ jamana jɔ a bɛ jamana jɔ parce que le problème c'est que anw tun sigilen don k'aw le de et le directeur de la sécurité d'État n y'a fɔ ye ko k'a fɔ a ye Kɔnɛ i bɛ yɛrɛ min na ka taa i occupé Mali ko la i ka bɔ dans ces histoires ministre de sport kɔni tɛ kuma o la o donc il est important k'aw ka jamana ta en compte aw ma jamana sɔrɔ kaso aw ma mɔgɔ sɔrɔ ka taa k'a fɔ ko mɔgɔ dɛsɛra de anw nana par accident de ŋa cɛ jamana kan mais jamana bɛ da aw ma aw bɛ tulonkɛ kɛ jamana na
k'a bɛ tulonkɛ kɛ jamana na e ɲɛ bɛ ministre la ka taa donc ministre bɔra ka taa min fɔ l'essentiel pour moi ballon ka taa ni ka taa donc ni wajibi bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ problème t'a la o y'o de fɔ mais alors y'aw kunnaja aw tun ka ballon ta in bɔ aw tun b'a dɔn ko Soumbala ba ye ne yɛrɛ ye parce que le problème c'est que le pays appartient à tout le monde et force est à la loi de bɛ appliquer mais aw bɛ se ka taa jamanadenw bila ɲɔgɔn na cogo di par l'incapacité de nos droits aw bɛ hésiter o la cogo min fo ka kafo écrit parce que fédération min bɛ yen olu kan ka bɔ yen depuis Bube ka waati la IBK ka waati la o ye namara min kɛ ka bafiye tɔn min sigi jamana kɔnɔna na ka taa donc balontan yɛrɛ la a bɛ min kɛla bi Segu a bɛ min kɛla yɔrɔ tɔw la ka da balontan namara cogoya la ce gars doit être renvoyé de la fédération malienne de football parce que il est donc malhonnête il est incompétent il est insouciant parce que milliards bi di balontan na min ka d'o ye o b'a kɛ n'a ye il est important que les gens o k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ ɲɛ b'a kan balontan ta aw dɔrɔn ta ye anw bɛɛ de ta don anw denw de ka avenir don anw dati donna la aw hakilila ko an ɲɛ ta kan tout le monde le regarde moi aujourd'hui chef ka donc a kɛra cogo fédération kɔnɔ n b'a disu hali n ka fédération kura sigi e Bafiye i donna assemblée la mun na n'an bɔra ni yurugu on ne peut pas continuer comme ça une fédération k'a fɔ k'a bɛ lettre sɛbɛn ka ɲininkali kɛ est ce que a kan ka reporter vous n'avez pas honte bande d'incapables de réunis. Oh, t'es moloya, et ce n'est même pas la fierté malienne. En cas de n'a fɔra balontan a bɛ fɔ balontan terrain wajuli kɛ terrain bɛ yen ne ma jigin Haidara la dɛ terrain bɛ yen ne ma jigin Haidara la soboli terrain bɛ yen bon ne ma jigin Haidara la c'est eux Haidara tɛ dɛ ne ma jigin Haidara la n tɛ fɛn fɔ Haidara ma c'est eux les incompétents est-ce que Doutou yɛrɛ kan ka k'a la vous avez humilié notre pays sur le plan international mun de tun bɛna kɛ la fête Mali football tun bɛ suspendre 2 ans Joliba bɛ suspendre 2 ans Real bɛ suspendre 2 ans ça va pas non dans votre tête Joliba ka suspendre 2 ans ça va pas non comment ça que quand on jamana to bolo kaka mana kan kɛ ça fait combien de depuis 30 ans on est en train de lutter pour l'intérêt de la nation malienne donc ne tɛ jigin n ka donc Haidara la dɛ n ka bonya bɛ Haidara ka yɔrɔ la Haidara tɛ Haidara ka mɔgɔw tɛ c'est-à-dire c'est le directeur national donc c'est le ministre et donc c'est la fédération malienne de football l'incompétence est généralisée an ka tɛmɛ ka bɔ ne ka ma sidi an ma wana di malikura da mo sugal no ba tugo di ka tara sugal ka ta ba ka so ma to la situation la ye bon matin les gens jusqu'à présent à Tallinn ils ont dit que pour qu'à tout à reposer donc dans 2 semaines maintenant on va se faire follow ka mais l'information me sera qu'à batterie recharger la 100%. Hein? Ouais, recharger la 100%. Parce que le problème c'est que na bora do abuna mutimo ga kuma c'est ça on kana on connaît nous na mali metike wala je veux taler dans la famille on dit ça donc auto ya hashidi ya ngata je veux ko do mata do mali ko tatu parce que depuis je veux tara ka boy hein donc je veux les mu ko la nye sen te mo yere ngata donc nous ngata donc ani mai ko pampana ina ba ko pampana ina tineli ngata donc ko yere jini mais tout ça j'ai dit ngata donc ko bi yele ngata ces gens n'arrivent même pas à avoir 5% là où ils sont donc voilà que la politique est née ami ngo sur la chaîne politique on n'est pas politicien on devient politicien en 91 ans de quel là man mutu mi le borom donc ala ka tile hɛrɛ dama an ka continue honorable mɔdaw ka sama b'a fɔ kosɛbɛ a bɛ k'an lamɛn nin waati la an b'a fɔ an ka i ka taxi man a fa ye k'ale yɛrɛ ka taa Brésil a n'a muso k'u b'i fo kosɛbɛ très bien i hakili t'a la hakili b'a la kɛ Brésil hakili b'a la Adam min bɛ taa Adam Sissoko fɛ yen tuma bɛɛ hakili b'a la Brésil an denkɛ o sɛgɛn na min bɛ taa an ka fɛn minɛ ka na o de ale de ye Brésil ye o b'a fɔ ka bakara yɛrɛ c'est lui Brésil franchement adamaden bɛ se ka kɛ maa fɛ ten nka donc muso ye madame Traoré Aïcha Traoré Aïcha k'an b'a fɔ muso ye Kadiatou Traoré ko an b'a fɔ a très bien ka donc o la ka donc n ye fɛn message mais bien sûr ka message an ka se k'a ka foli kɛ a diyara ye kosɛbɛ an y'a diyara ye kosɛbɛ nka donc il faut que ka sɛbɛn an ka to k'a ka foli kɛ adamadenya ka gɛlɛn quoi ne ye Brésil bɛ taa Kadiatou de fɔ Kadiatou ka Brésil ayi a denmuso Kadiatou mais a n'a furumuso yɛrɛ bɛ yen a furumuso o de ye Aïcha donc an bɛ Aïcha ka foli kɛ Aïcha Toma Aïcha bɛ ne yɛrɛ bolo ayiwa ne tɔgɔ an bɛ téléphone labila ka mɔgɔ damadɔni ta très bien mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna ne kɔni a ka di question ye yɔrɔ jan ka analyse baw kɛ waati kunkurun dɔrɔn don ka hakilina fɔ dɔrɔn
Donc téléphone technicien n'a pas la carte de téléphone biblo ko do be link angata 29 64 ko do biblo allo salam alaikum wa alaikum assalam comment ni jamu wa wala ka wafi frère c'est Teli Teli ça va eso mo akara fama de kera mene Teli ba ko jawla ambala sa ala ga ba ami ya rabbi Allah ala kali ga hera tayo ami ya rabbi ala ga jamana jangala ami ya rabbi ndi ka kuma kede ne donc asinya anokomo amu de la den nimandama aba ko wulu nyana posu baba nono ibeka tumala wotu be min kene o ma yele ma ko jwa wala meru yele pira ambe era meru o be tem tumunu diga da pew diga da na dira ka ta doro min kadi we o bo de ko oiche anya ka kumina il da de kera pola min kera komin ni wodugu ka woli yo wotila ko dora be nana dora nana ko kere be mo ko la ko wo de ti chano donc si daira atara min ja donc o be ka tilal min ja no da ke nye kanga chano donc na o ma ko lo ti dora dora buju ko no mo de ni ka tenya de c'est vrai mer ni no mai ale komperu yera be ka para min ja de ka de la woti de min ja no wo no foro ni wo do wo de donc ha ji ja o ga ti ko wo yi wo wo ko lo ti ke be ko ouais voilà on bien wali mando merci beaucoup donc ni jatimine ke ay min fo dans cas douanza ngata membi kala malo me di ko kata di na parce que asile déclaration ke ko ni ma ko bala kata doma malo be di la kala kata di me mati do ngata wole rebe ma ci kla o no bisu mana sa ko fu ngata depuis manyambo de ba fara ko maga so wala ko ni ko na di fanda ma maga so ko no da o dana ni siro ko na المهم غفريكو بفالا تيو يا الله oui madikura Sayuta Traoré aussi 29 74 78 anga dole ta ko fana da ba kinan di amma Allah allo assalamu alaikum to wani gonu ga wala ka woni ko kelli ko bo dala ko bugo bismillah no to ko ninga comme wato dola tonte mo ko sogel wele yemuga yesu gel wele ka ninga ko tonte mo ko ma wele ka awa déclaration de politique générale wala wa ninga ko ministre ma ko be ko do be fara ka mandaka ne nyabala telefona yero mo ko be ka jama badal la ko ko lukas ministre ma mo ka otma une sogel ni no kala mo be ana be ka ni fanye na be kala mo an kamana gandoni ko ya familia comme do baga do na fra ministre ka mandaka ko telefone yere bulum mo bole ministre ka ki non ami hakilna do fo ngata do yere wolo ngata do an ngata do passer par la beni ka hakilna gouvernement na ka logique do be ba do mendo ne a fo be la jere ani émission ke ango ne pas don information mine pour le ni bi ngata do be ministre ke ka français ke ngata bi chini ngata wa mais le problème c'est que hakil je ka pour la be tout fora ka dans 2 ans am se la para ke basika ke mais ni ki pas que je suis ngata ko 15 ça mo tara ngata placer me be nyoma c'est pour cela on peut sous militariser là il y a des décrets militaires conseil des ministres temelina pour que paro ka se ka kenga pour que lioro minena on ka se ka na occuper mais voyez dimsene soyo be bolina donc ça c'est on les laisse dire c'est normal mais le problème c'est que même il baraka état comme même état donc baraka kala na to chugo ya donc tout ça c'est la politique mais au hakilna mais dire que ngata donc côté nyono ibeka ka watla afra ko français ga ge mo ibeka de bobla ngata kata mo bushi ngata donc go de la maquia donc aujourd'hui nous qu'on va faire ngata c'est l'air droit malien donc on va faire ngata y a pas de problème mais dire que ngata on est état nyono kalama l'état ne va pas les empêcher de dire ça donc il faut qu'à les cas famille donc ni ngi wara be ngata mo discussion 29 74 78 anga ma rafina ka nanda amma allo assalamu alaikum allo assalamu alaikum to woni dama ka wala ka wala ka wala alhamdulillah ito alhamdulillah ka ne Omar Kulubali e kulbali wa sumo dans mi fo ojara ya invité fo no to wa dela ini fe munga ko yala ko sumu bega tanye ko uwa fra tenga nonga la police militarisée
pour militariser. Ko yala est-ce que vous pouvez policier là ou on est sur la sous-belle avec quelle militarisation. Non, mais faut le mettre police tout manier à militariser les dos. Démocratie code na ngata donc na bora. Donc na militariser la code mané de changer. Que vous bambaler de que syndicaté. Ya famia. Syndicaté tout ni. Donc avantage me be soro me be ngata bébé moura bébé égalisé. Bi est-ce que ba kalama ka l'inspecteur général de la police est mieux payé que le général de l'armée nationale et bon inspecteur général policier là aka saraka chane général sara armée e ba soro ngata donc ça veut dire jatime ka police bi mi soro armée ta soro armée ngata be kule la ko ka faraka ya famia donc maintenant le problème c'est qu'à force ça quand il faut la militariser tout le monde faut la chaya syndicat ko be boy ouais fait pour la donc tout temps que les erreurs là ni sera sur ñom le du pas on débat sécurisé parce que on paye formation clé on paye formation clé de la formation commune de base à bien de formation clé là les 5 mois les 6 mois de formation débat que nous on fait ya famia mais bon to policier de la que to policier là ça va pompier beto ka ça va pompier là policier beto ka sous policier là policier boka fini do fouille wala ti changer fait que les changer grève de bima dans la famille ni ni ngale la mabe ni mo la mabe comme d'habitude vous yera là du de sécurité oui donc on est dans le wala ga woni Prince Mohamed Dodo Mohamed Siribé Korbaji ki da Prince il faut me belebele fo nu to Siribé aklaga bugula fo ga vie Siribé fo Siribé ta jamalu jara fo Siribé zungu wallahi nalinya na jena bamara ko jogo kumbe ngolo be do la mer kunta do ni ta ngolo ke quoi mais nous ala yi ta ke do ni ta ngolo vraiment be do ke ala ka shiki Siribé ko o be kanga policier mi ye min fota o ku militaire o ku ke militaire o ku kai anye do ko ku kai ñu ma soma maintenant min fiye fan mo ti se ka sharia soto e mo démocratie de nana mi police bo militaire vraiment ni ko asimir ko kaka tanay ba ko bi amba ko merci beaucoup ce qui est important de dire Koufla il veut toi qu'on a eu une voilà tu as le choix même militariser là c'est ça qu'on a dossier de la CNT là donc maintenant on vote là ni l'on vote la président va promulguer Koufla où il veut tout policier là où il veut voir ok nous te gama am boro kuna oui ne ka tebi metri mun na yere kamanaka milami ko no ni toro so am kan toro e vas-y c'est-à-dire ne ka ko mali bi se ka gɛlɛya sa ke mali la ko mali be kɔngɔ ko wa minɔ ka nin ji wala ka teli ba in to an bolo ka nin kɛnɛ la hawla ta in to an bolo ka nin traiteur sɛnɛkɛ yɔrɔ ba in to an bolo ka a ko ala mais mali presque bi yɛrɛ ko kana taa yɔrɔ jan a kana i tɔɔrɔ an nana fɔ an nana fɔ presque ala mɛ gouvernement de kan ka ci ka bɔ yen gouvernement ko tɛ o gouvernement ko tɛ maliyɛn ko ko an ka kuma lamɛn mais presque n'i ye mali ji lajɛ ka taa ka ji bɔ Guinée ka taa fɔ Tombouctou ji bɛ mais joli kelen ka ji sira ninnu bɛɛ san o yɛrɛ ka taa faamaw de y'a san sɛnɛ tɛ se ka k'a la n'i taara k'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ta i b'a sɔrɔ dɔw k'a ka titre foncier bɛ yen donc o tɛ gouvernement ka baara ye o mais min don ça veut dire nana donc qu'est-ce qui se passe a feere la cogo di. gouvernement ka pression de justice ka justice ka. mais e ka justice e bɛ justice ko kɔni dɔrɔn ni pression ka kɛ ka taa donc e taara e ka mɔgɔ taara yan ka taa ka minɛ yan ka taa ka taa kaso la ka taa dogo de i b'a histoire fɔ yan. e kɔni b'a dɔn ka taa donc kana fɔ ko i bɛ justice ni pression bɛ se ka kɛ e yɛrɛ kan ka se ka kɛ i ka gardien minɛ yan cogo moto ko na ka taa y'a ye yan e bɔra na cogo di. an ma bɔ. e to dɔn an ma ko ka zo minɛ ka taa donc zo yɛrɛ bɛ tila ka taa plainte k'i kan e y'o ye. mais c'est pas possible. mais problème ye o de maintenant n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa presse jamana in kɔnɔ n ye kuma dɔ f'i ye ko n'i ye fɛn o fɛn sɛnɛ n ka taa dɔn a bɛ ɲɛ fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ Mali kɔnɔ parce que an ye solution min sɔrɔ a la ni fɛn ma ɲɛ dugumakolo kan koko fara min filɛ nin ye n'i ye fɛn o fɛn da k'a bɛ sɔn
est-ce que y a famille pomme biso fraise biso e ko kala anana biso ata banana biso bi segu marala ngata donc ko fleuve dala do be banana senena kana firi aloko biso fembe woro biso fembe biso ta fanga la base là woro sous tourner plein de jide bi ka ko ak woro de ta ministère de la défense ko sous belebele tourner me ga de jide bi ka ko wa be tedi donc munde tisaka sene mali ko malo na sia bebe sene mali ko anga malo do be boka ta feri États-Unis et Mali donc États-Unis ngata malo nyo ti soro ngata donc malo be tlaka ko États-Unis de Canada mais ministre parti ne peut pas vous bien donc jatimine kera ka fo c'est pour ça nyo do ministère de développement ministère de l'agriculture ko ma be kuma chama fo ne ma jikala de ma jikala mo ba do ma flappé ngata be ngata donc wonde be ngata donc malo ko malo ko c'est ko gérer là CNDT and office Johnny CNDT ni mai Johnny office ni mai donc président de Gauchiri ministre de Gauchiri parce que mal fait de wole de sini nya fier na da bo ibe kaka chenga da CNDT la o ka dugu de wulla ka tanga da annonce ka da ko pour la prix mais hali be ba do ka tsaka c'est pour ça que je dis Hassim Man si tu peux même ça de moi à la créative mais gère le pays force doit être par la loi ni information me dire ma ka faut que ni tigi c'est donc aujourd'hui am les positions là donc c'est n'est pas donc aujourd'hui Mali man ka ballon orela alors donc les jatimine ke para bébé kela ngata donc pour ka fa ngata ko ne de nodo ne no kede il faut que Mali on regarde les sortants de l'hyper de Katibou Mali kono est-ce que hyper de Katibou mo ka shu atore ka fa ngata ka ngata para ke eta non mais aujourd'hui moi je le prends hyper là au banabara est-ce que hyper ka bon il ka élevage que hyper là ou il ka agriculture que élevage là ka bon ngata ka la ka fi choué non faut garantir à dogi la check mais mu jole tout na hyper là jiya pe na tumina kala ka hyper là hyper ye moro do inventé ko madel mais bi mu ne kala anga école mais élevage ko la data donc bim kira bi michu bi sur la ombre mais bi comme des litres di par ba bi sur la ombre ba bi 5 litres di ngata par jour mais est-ce que me fait kabara ni on mo pison mara gasa pison il sait qu'il y a état journal il y a exemple me faut c'est ka chibo ka état c'est ba boulobi moubli ba boulobi est-ce qu'il y a son métier bien profiter quand quelqu'un faut Israël Israël Samake il s'est formé lui-même et j'ai beaucoup de respect pour ce jeune-là. Parce que Mindo, aujourd'hui, il est catégorie A. Non, vraiment, c'est un combattant. Donc moi, j'aime des gens comme ça, des gens qui sont engagés comme ça. Et le problème, c'est qu'il va être fier lui-même de ce qu'il est en train de faire. Au contraire, pour moi, c'est une fierté à devenir. Pour que quand il y a un monde condamné, quand on sait qu'à l'oron, parce que quand on est dos, il y a un ça donc il est un exemple. Il est un exemple. Il y a mieux fourni. Avec moi, tu me sens pas pour le Mali européen, Bamako européen, avec Chibo, avec États-Unis, Moumli Babolo, avec Tabacassila. S'il n'y a pas de son métier. Mais en gros, quand on le problème c'est que Fanga doit faire de colon, bureau de colon, avec de l'autre gars, il y a des colons, quand il y a attention de le PDG ou des. Il fallait qu'il y ait un souffle, il fallait qu'on ait souffle. À la clé, Tellement nous papier, nous avons classé nous maintenant. Il va faire au PDG. Donc, la PDG qui t'a au papier. Allez, je suis en train de gérer l'entreprise là. Je suis le PDG. Il faut que les gens travaillent. Vendredi, dimanche, samedi, ne rêve ta caprica. Donc, on a l'émission sera quand on va. On va folie dans les fronts.